cabinet immobilier élite, CE International intervient exclusivement dans la construction des bâtiments et des immeubles. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Actuel Media lajɛbagaw an ka foli b'aw ye ka bɛn ni sangada in ye aw ka kunnafoniyaw waati sera bakurubaw filɛ nin kiritigɛlaw ka lafasatɔn bɛ yen n'o ye sam ni sinima ye olu bɔr'u ka makun kɔnɔna la ni kunnafoni di baro ye min yɛrɛ kɛra sababu ye ka maliyɛn caman ga a kamana na a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ɲɛfɔli kɛ dankari min bɛ ka k'u la u ka baaraw cogoya la an bɛna kumaw ye u kan an ka kunnafoniw kɔnɔna na i n'a fɔ sigi tun kɛmɛna ye cogo min UNTM n'ale ye baarakɛlaw ka lafasatɔnba ye a y'a ka baara bila sen kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don maliyɛnw kun ani mali yɛrɛ kun Aïssata Jakite ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye nin fɛnɛ kan an ka nin dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi n'i y'a ta k'a lajɛ boisson énergie santiw cayalen don an ka sugu kɔnɔnaw la kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ an lasɔmɛ a min kojugu la an bɛna kumaw ye o fɛnɛ kan an ka dɔgɔkun kibaruyaw kɔnɔ aw bisimila kokura a ka kibaruyaw kɛnɛ kan i n'a fɔ an tun y'a fɔ bakurubaw la cogo min na kiritigɛlaw ka lafasalikɛtɔn bɛ yen n'o ye sam ni sinima ye olu ye kunnafoni di baro sigi sen kan ntɛnɛ tɛmɛnen min kɛra cour suprême na walasa ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya talen don ka ɲɛsin u ma u ka baara cogoya la cogo min ani ka kuma UNTM ale n'a ka baarabila in kan o bɛɛ n'a ta yalima u kɛmɛ k'u mago don mɔgɔ la kiri kan ka boli maa minnu kan na wa Mamadu Bilali Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan an ka lajɛ N'i y'a sɔrɔ kasolataga ko bɛ bi min ka ca an ka jamana kɔnɔ o de ye délit d'outrage à magistrat ye n'o ye kiritigɛlaw dɔgɔyali walasa sira min bi kiritigɛlaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka babɔ o la kiritigɛlaw ka lafasali tɔnba fila min bɛ n'o ye sam ni silima ye olu y'a laɲini dɛnɛndon mɛn kalo tile 27 la dalajɛliba sigi sen kan walasa ka kunnafonidilaw ma cour suprême na n'o ye u yɛrɛ jalala ye k'a fɔ kabini 1991 Mali bɔra jagoya fanga la ka bila bɛɛ fanga la démocratie o wolola mun na o ye kuma tali ye mɔgɔ bɛ se ka kuma k'i hakilina fɔ jamana ko kan jamana kunkan ko kan k'a sɔrɔ i ma siran fɛn k'i sɔrɔ i ka critique i hakilina ta a bɛ dan décision de ma a bɛ dan organisation judiciaire kiri ni kiri b'o labɛnnen don cogo min na a bɛ dan o ma mais mun ye décision ta fa karisa bɛ ta fa karisa bɛ ta nin tɛ juge ɲɛnama ye nin t'a don ta nin t'a bɔ ta n'i y'o fɔ n'i y'o kɛ i tɛmɛna décision kan i tɛmɛna hakilinata kan i donna mɔgɔ wɛrɛ danbe la i ka hakɛ sago ka se i jalaki ma hali n'a y'a sɔrɔ dɔw y'a fɔ k'u nisɔndiyara nin kunnafonidi in na maa caman y'a yira k'a fɔ ko jaabi minnu dira a sen fɛ k'o m'olu nimisi wasa kɛrɛnkɛrɛnniyana kunnafonidilaw an kɔni bɛ magistrat fo ka baara la u ye jijali mun kɛ ka essayer ka outrage en magistrat ɲɛfɔ journaliste ye baara ɲuman don on les invite ka continuer n'a ye halisa mais quand même k'a fɔ ko yala sira in banna sira in ma ban dɛ puisque problème tɛ kasolataga ye problème tɛ conflit mun bɛ magistrat ni journaliste outrage ko in na c'est à dire mɔgɔ min bɛ plainte kɔfɛ n'o ye Sam Silima ye problème ye o de ye puisque an journaliste tɛ se ka da la k'a fɔ ko syndicat des magistrats ko o bɛ se ka kɛ plainte kɔfɛ k'o plainte bɛ tila ka kɛ sariya kan est-ce que a faamu k'o tɛ kɛ ni dusu o tɛ kɛ ni monnaie bɔ nation da ye par exemple fana i b'a ye Mali la yan nɔ mandat de dépôt ka nɔgɔn an ka procureur ma kojugu kama e de ye plainte don mɔgɔ kama e de kan ka tuguni o tigi o ni ɲangati min ka kan e de fana kan k'o da o tigi kun donc k'o kɔnɔna la a bɛ komi n'i ye juge ni parti en même temps donc o justice o jalatigɛli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ laban min na a kun bɔ kuma cayara bɔlɔlɔw sanfɛ yɔrɔ camanw na olu yɛrɛ justice mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kumaw cayara magistraw kumana donc o hukumu kɔnɔ olu yɛrɛ ye a ye k'a fɔ ko bɛ yɔrɔ min na a ka kan u ka bɔ ka faamuyali dɔw di mɔgɔw ma syndicat fila ye o de la u ye conférence organisée o ye fɛn caman fɔ conférence kɔnɔ le mois d'août k'a fɔ ko jugement bɛ kɛ bon est ce que an bɛna jugement wagati sɔrɔ wa an tɛna sɔrɔ an kɔni tɛ kɛ ala ye k'o dɔn fɔlɔ parce que médiation b'a ka baara la o kama an ka avocats ye min fɔ an ye an ka conseils ye min fɔ an ye médiation mɔgɔw ye min fɔ an ye o ye k'a fɔ ko an kana don détail ba kɔnɔ walasa ka kɛ sababu ye ka taa ka na ni gɛlɛya ye kow la ɲɛfɛ mais an kɔni ye min fɔ an y'a yira k'a fɔ kabini bi tɛ an ko an bɛ justice kɔ état de droit an b'o de fɛ wa an y'a fɔ fana k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ ni adamaden n'i ye ko min kɛ n'a bɛ sariya sɔsɔ ɲangati min kan ka ta ka da i kan o bɛ da i kan. O yɔrɔ kelen in na Sam ni Silima y'a yira k'a fɔ ko kun wɛrɛ bi UNTM ka baarabila la min tɛ fɔlen ye k'u b'a fɛ ka boli o tile de ɲɛ n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka yuruguyurugukɛlaw nɔ minɛ.
Parce que l'organisation syndicale, l'INTM, en a fait effectivement. UNTM y'a ka barabla sabu kɛ anw ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ni an bɔlen bi gansan tɛ ka da kan UNTM ye fɛn fɔ anw ma fɛn minnu ni u tɛ sababa ye u y'a jira k'a fɔ $2 bɛ di anw ma prime la u tɛ tiɲɛ ye u y'a jira fana k'a fɔ u kule tɛ se ka anw nɔ minɛ u tɛ tiɲɛ ye u tila k'a jira fana tuguni k'a fɔ ko anw ni gouvernement fana ka di u tɛ tiɲɛ ye u b'u k'u sinsin sariya bolo min kan o taara kabiri fanga kɔrɔ tɛmɛnen barabila ninnu kun ye sabula o kule ye UNTM ɲɛmɔgɔ dɔw ka nafolomafɛnw minɛ u la mais o bɛɛ n'a ta u bɛ ka jalaki lase kiiritigɛlaw ma k'a sɔrɔ an bɛ an ka baara de la. On accuse à tort la justice qui ne fait que son travail. Fɛn min ye UNTM mɔgɔw yɛrɛ ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ koba ye olu bolo k'olu b'u sinsin u ka baarabila kan. An ye an ka baaraw cayara kabiri grève daminɛna an bɛ rencontre la CEDEAO MINUSMA et puis ni société civile hali sisan nous sommes dans an bɛ rencontre kɔnɔna na. Bon magistraw ye min fɔ an tɛ magistraw k'an jugu ye magistraw y'an teriw de ye an baarakɛɲɔgɔnw don an balimaw don avant tout an bɛɛ ye maliyɛnw ye kɛlɛ min na jamana ka kɛlɛ de don jamanadenw sɛgɛnna bɛɛ b'a dɔn jamanadenw sɛgɛnna kelenya tɛ yen mɔgɔw ka dɔ teretelen don ka ɲɛ ka tɛmɛ dɔ kan an bɛɛ jamanadenw de ye donc o ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ mɔgɔw ladimi an bɛ fɛ k'olu bɔ yen. Lajɛrɛli in kɛra okumu ye fɛnɛ procureur Mamadu Kasonke bolo walasa ka segi ka na wale minnu kɛra juillet kalo tile 10, 11 ani 12 tɛmɛni a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ani lamɛnniw bi senna walasa ka nin ko ninnu bɛɛ jɛya ko nka halisa a b'a ɲini maliyɛnw fɛ u k'u muɲu ɲɔni sɔnni cɛ ka sanga ni gɛlɛya donni min kɛra u ni gouvernement ka sigikafɔ la UNTM ale ye tile 5 baarabila nundon kɛ tɛnɛndon mai kalo tile 17 Mali fan bɛɛ fɛ lafasalikɛtɔnw ɲɛmaw b'a yira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaw m'u mago don u ka baara tacogo la Aïssata Jakite ale bɛ walawalali kɛ an y'a kan. Baarabila sɛbɛn min bɔra avril kalo tile 26 tɛmɛnen ani ɲɔgɔn dalajɛ min kɛra jamana ɲɛmaw fɛ min nin ko ma bɔ a la. Baarakɛlaw ka lafasatɔn min bɛ Mali kɔnɔ n'u b'ale wele ko UNTM ye baarabila boloda mai kalo tile 27 ka se jumadon ma mai kalo tile 21. An ka wari bondaw iko Ecobank ani baara yɔrɔ caman de ka baara jɔlen don grève ko in na. Ici, au niveau de l'INTM, nous sommes au nombre de 13 syndicats nationaux. UNTM kɔnɔna na an ye syndicat 13 de ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye. An kun ye baarabila min boloda kunɲɔgɔn tɛmɛnen na o baarabila in bɛ ta sen na hali bi nin kunɲɔgɔn in kɔnɔna na a baarabila in bɛ sigi sen kan tile 5 kɔnɔna na. Nin baarabila min bɛ sen na nin kunɲɔgɔn in kɔnɔna na o bɛ ban jumadon mai kalo tile 21. O kɔfɛ fana an bɛna taa ni baarabila in ye hali bi kunɲɔgɔn bɛna da o kan tuguni o fana bɛ ban jumadon mai kalo tile 28 ni bɛnkan jɔnjɔn ma sɔrɔ an ni Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ baarabila 15 dan tɛ sigi mun la. An y'a ye k'a fɔ conseil des ministres tɛmɛnen na administrateur civil mɔgɔ 22 de gɛnna ka bɔ u ka baaraw la. An ka laɲini ye u ka bila u nɔ na joona joona. An labɛnnen don sigi ka fɔ ka sabati an ni Mali ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ ni baarabila mun bɛ sen na. Wa an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ni bɛnkan ma sɔrɔ an ni gouvernement cɛ kumaw la an tɛna segin ka baara kɛ bilen. Wa fana kɔlɔlɔ bɛna bɔ ni baarabila in na kɔlɔlɔ in bɛɛ jalatigɛbagaw ye Mali faamaw de ye. An bɛ laɲini kɛ k'a lase Mali baarakɛlaw bɛɛ ma u k'u cɛsiri kɛlɛ in na walasa an ka laɲiniw ka se ka sabati ka sababuya kɛ ni nafa sɔrɔ bɔra la a nafa bɛ se an bɛɛ kelen-kelenna de ma a nafa tɛ dan UNTM baarakɛlaw dɔrɔn ma. Ça est là de continuer à observer les mots d'ordre de grève. Ensemble unis, nous vaincrons. Hali n'a sɔrɔ baara yɔrɔ caman de dalajɛlen don UNTM kɔnɔ jateminɛw y'a yira ko syndicat dɔw ma baara bila kɛ i n'a fɔ SNESUP wa u kun kan tɛ grève ko in na wa ni wagati in na bolimafɛnw fɛnɛ kɔni dɔgɔyalen don kosɛbɛ sirabaw kan bari baara tɛ ka kɛ. Puisque l'enseignement supérieur est un corps autonome, c'est un syndicat. An y'a ye k'a fɔ san 10 tɛmɛnen na syndicat minnu farala ɲɔgɔn kan olu bɛɛ y'u ka sariya sɛbɛnw sɔrɔ k'u danbɔ tɔw la n'a bɛ fɔ o ma ko statut autonome. Misali la an bɛ se ka magistraw ka sariyaw fɔ an bɛ se ka duguma kalanso karamɔgɔw fana ta fɔ ani sanfɛ kalanso karamɔgɔ dɔw fana bɛ yen minnu n'olu tɛ kelen olu fana y'u ta sɔrɔ. O bɛɛ kɔfɛ i b'a kɔlɔsi k'a fɔ bɛnbaliya min bɛ Mali baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye k'a lase dɔw ma u ka laɲiniw kɔnɔna na. N'i ye kɔlɔsili kɛ
k'a fɔ baarabila min bɛ sen na sisan an ka jamana kɔnɔna na i b'a ye o bɛ kɔlɔlɔba de lase jamana ko caman ma i n'a fɔ warila baarakɛlaw ani jamana baarakɛyɔrɔ wɛrɛw jamana bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna na kɛlɛ sen b'o la mun bɛ ɲini ka san 10 sɔrɔ ani fana banajuguba bilala diɲɛ kan kɔsa in na n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus o fana ye danba de kari Mali baarakow kan. Les conséquences seront néfastes pour le pays sur tous les plans d'ailleurs. Barabla kɔni kɔlɔlɔ tante hali minnu tɛ jamana baarakɛlaw ye olu b'a nɔ u yɛrɛ la i n'a fɔ ni feerekɛla b'a a ta ɲɛfɔ cogo min na. Bref, a bɛ kɔlɔlɔ las'an ma sabu an ka minɛn tɛ ka san vraiment b'a san bon minnu bɛna don baarayɔrɔ la olu fana b'a san quoi n'a tɛ ka kɛ bon a bɛ jouer an kan quoi vraiment a bɛ jouer an kan u ka sabali an bɛ jamana basigi dɔ nɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ ala bɛ ala ka jamana basigi ala ka bɛɛ niyɔrɔ sabati quoi u ko sabali an b'u deli o la quoi voilà. Nin tile 5 baarabila bɛ ka kɔlɔlɔba lase malidenw ma baarakɛlaw ka lafasabulonba n'o ye UNTM ye u y'a yira ko ni jamana marabagaw m'u ka laɲini ta ba la ko baarabila in kɔni bɛ se ka kɛ badabada ye. Nin waati labanw na boisson énergisantiw caman bɛ an ka sugu kɔnɔnaw la u mindala ka di wa u bɛ sɔngɔ la don u feerebagaw kun yalima u mini ka ɲi an ka kɛnɛyaw ma wa Aminata Igira Kulubali ale bɛ walawalali kan ye o kan. An bɛ don min na i ko bi boisson énergétique ni énergisanti kelen don k'an ka sugudaw fa wa a sugu bɛɛ bɛ yen ni minfɛn ninnu bɛ sɔrɔ an ka butigibaw kɔnɔna na n'o ye supermarché nɛgɛ kɛsutigiw fɛ yen a n'a tɔw dugu jɛ o jɛ an bɛ boisson kura ninnu suguya kura ye minnu mankutu bɛ fɔ arajow la ani kunnafoni di sira caman fɛ. A marché ka teli sisan kosɛbɛ surtout W7 ni 3X o bɛ marché la sisan kosɛbɛ a belebeleba n'a fitini. Ni minfɛn ninnu fanba bɛ min sifinnakaw fɛ walasa ka fanga sɔrɔ u dilanlen don ni kafeyini ye i n'a fɔ minfɛn timima bɛɛ ni boisson ninnu min kojugu bɛ kɔlɔlɔ se adamaden ma. N'an ye minfɛn ninnu lajɛ minfɛn mun carilen don sisan en général mɔgɔw b'a ye n'i y'a min dɔrɔn a bɛ lafiya a dɔw bɛ yen a dilan cogo yɛrɛ fɛn dɔw bɛ k'o la pour que k'o ɲɛ yɛlɛma an t'a dɔn fɛn suguya mun don a dɔw fana bɛ dilan ka fɛn dɔw k'o la pour que u ka se ka mɛn ni o tɛ tiɲɛ n'an ko ma produit chimique bon olu dun filɛ nin ye olu fɛnw bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔw ye farikolo ma a fɛngɛ ninnu fana filɛ a caman bɛ yen a bɛ fɔ ko k'a lamara cogo min na caman tɛ olu matarafa et que n'an y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen fɛn min yɛrɛ b'o la ka caya ni fɛn bɛɛ ye o sukaro de ye bon sukaro dun filɛ nin ye ni sukaro cayara farikolo la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ fɔlɔ min ye farikolo la o ye farikolo dɔ ka fara farikolo fanga kan bon farikolo dun ye min ye faut que farikolo bɛ fɛn min sɔrɔ fanganafɛnw na faut que farikolo ka se k'o yɛrɛ de labaara bon an dun y'a ye an ka jamana bɛ ka taa taabolo min fɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ ka dɔgɔya parce que bolimafɛnw bɛ ka caya fan bɛɛ fɛ alors que an kan ka tagama an kan ka farikololabaaraw kɛ pour que farikolo bɛ fanga mun sɔrɔ dumunifɛn ninnu ani minfɛn ninnu na a ka se k'a labaara ni o tɛ ka matarafa i b'a ye ni fɛn min bɛ don farikolo kɔnɔ n'o cayara ka tɛmɛ farikolo bɛ min labaara i bɛ taa ye bonya bɛ na wa bonya dun filɛ nin ye a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ mun ka bon i bɛ taa sɔrɔ o gɛrɛsɛgɛ ka bon jabɛti k'u minɛ o kɔfɛ tension bɛ yɛlɛ ani fana o kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ hali jolisira bana ninnu bɛ se k'o minɛ i bɛ taa sɔrɔ jolisira ninnu bɛ geren ani hali i bɛ taa sɔrɔ tulu fana bɛ caya jolisira ninnu kɔnɔ n'o dyslipidémie ninnu ye olu bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye farikolo ma ani fana i bɛ taa sɔrɔ a mɔgɔw don ni bonya kɛra sisan a bɛ se ka na ni senkɔrɔbadimiw ye a bɛ se ka na ni kɔdimi ninnu ye n'an k'olu ma arthrose et que taalen ɲɛfɛ i bɛ taa ye farikolo yɛrɛ mana bonya ka se degré dɔrɔn hali tulu bɛ se ka taa sigi biyɛn sanfɛ ni kɔma kama a bɛ se ka na ni biyɛndimi dɔ ye n'an ko cirrhose hépatique non alcoolique ani fana a bɛ se ka ɲamaɲama dɔw se farikolo fan dɔw la n'o ye lichage vésiculaire ninnu ye c'est pour cela mɔgɔw kan ka a jateminɛ hali n'o man ɲa k'o bɛ sukoromafɛn ninnu min o ka caman bɔ a la n'o kɛra i b'a ye farikolo bɛ se ka tanga ka bɔ bana caman ma. denmisɛn minnu bɛ nin boisson ninnu min a kɛkun ye walasa k'u yɛrɛ yira nka a caman y'a yira k'a fɔ ko nin minfɛn ninnu bɛ ka degun caman lase u ma. tiɲɛ ka fɔ a bɛ forme de di mɔgɔw ma quoi ni sɛgɛnnen don dɔrɔn n'i y'ale min dɔrɔn lafiya dan don. n b'a min mais sisan n t'a min parce que a bɛ ka commencer ka kɔnɔdimisɛnnin dɔw bila n na quoi o de y'a to n y'a to. ni boisson ninnu caman sɛgɛsɛgɛlen tɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ nka commandeur mal n'ale ye boisson énergisante kura ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka sɛbɛn bɛɛ b'u bolo. an ka boisson ye boisson énergitigi min ye a certifielen don internationalement a certifielen don Mali la yan nɔ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛna ni boisson ye boisson surtout boisson minnu ça peut nuire sur la santé des gens tu es obligé k'a fɔ k'i bɛ
passage dɔ kɛ passage administratif b'o la pour que i bɛ se ka yamaruya sɔrɔ cogo min na yɛrɛ i ka boisson ka na wa o yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali ni i nana ni boisson ye quelle qu'en soit la certification ni nana n'a ye dɔnni bɛ da i kan service dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko direction nationale de la commerce et du concurrence olu bɛ b'u ka mɔgɔ bila ka na ka tila k'i ka boisson fɛnɛ ta k'a lajɛ certification dɔrɔn tɛ a bali k'a fɔ k'u bɛ service de contrôle bɛ bali dɛ mais chaque fois i bɛ na n'a ye fɛnɛ ils vont contrôler encore si n'a sɔrɔ i y'a fɔ k'i bɛ na ni fɛnɛ sugu min ye est ce que fɛnɛ sugu kelen don halisa chaque fois ni contrôle nana chaque fois ni service de suivi ninnu bɛ kɛ yen nɔ pour que ka se ka boisson yira k'a fɔ ko vraiment ko fɛn ɲuman don. Jamana ka cakɛda min bilalen don ni ko ninnu bɛɛ sɛgɛsɛgɛli ma n'o ye ANSA ye olu ma sɔn ka jaabi d'a ma. Boisson énergie santé ni énergétique cayalen don an ka jamana kɔnɔ wa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni minfɛn ninnu minkojugu bɛ se ka kɔlɔlɔ se adamaden ma. Jamana ɲɛmɔgɔw ka kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ walasa ka dan sigi ni minfɛn ninnu carili la. Sunkalo ale n'a ka dansigiw banna ka bɛn mɛkalo tile 13 ma san 2021 Mali kɔnɔna la. Sunkalo sariyaw tɛ diyagoya ye bilen silamɛw kan. O kɔnɔna la taabolow bɛ falen. Kasim Jabate ale donna dugu kɔnɔna la a ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. La ilaha illallah wallahu akbar. Arabadon mɛkalo tile 13 o kɛla seli ye Mali la o bɛ sunkalo banni ko fɔ. Sunkalo banni kɔfɛ diyagoya tɛ silamɛw kan ka sunkalo sariyaw labato. O hukumu de kɔnɔna na an bɛ jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma dɔ la maaw t'a bolo la. O de hukumu kɔnɔna na an ka faaba kɔnɔ ani Mali dugutɔw la an b'a ye ko yɛlɛma donna adamadenw tagabolo la. Ni sifinnaka in fɛ ale yɛrɛ bolo waati kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen bilen ka sigarɛti min. A bɛ se ka sigarɛti min tile waati bɛɛ ni waati min bɛnn'a ma. Sunkalo kɔnɔ ne tɛ sigarɛti min. A sigarɛti min fana dagalen tɛ sunkalo kɔnɔ. Ka sabu kɛ i yɛrɛ ka santé ani i bɛ kɛ mɔgɔw sisi fiyɛ a bɛ mɔgɔw déranger ɲɛnɛmaya kɔnɔna la donc hakɛ b'a la parce que sigarɛti ye fɛn dɔ ye a bɛ se ka bana san ka se adamaden ma. Sunkalo kalo bɛ kɛ sababu ye ka maa caman jogo falen ni sifinnaka in ta ye misali ye. Yani sunkalo ka se ma fuma an bɛ sigi an bɛ kɔrɔw la donc ala nana sunkalo ye donc yɛlɛma caman donna la ni kara yɛrɛ ne y'a dɛmɛ ne y'a fɛ. Ni sunkalo kun kɛra sababu ye ka sifinnakaw ka gɛrɛnw ci sunkalo bannen o sigila o tagabolo kɔrɔw la. Ni y'a ye Amdalayi faaba nima yɔrɔ dɔ la ni sifinnakaw ye misali ye k'a yira k'a fɔ ko maaw seginna o tagabolo kɔrɔw ma. Sani sunkalo ka cɛ an tun bɛ sigi baji wɔɔrɔ ta depuis sunkalo daminɛra paf gɛrɛn cira manumaw yɛrɛ tuguna wa an bɛɛ bɛ don kɔnɔ la an b'an sigi pour que ka tile passe an kunna tile bɛ se ka passe cogoya min na o sunkalo tɛmɛnen sisan an bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ an b'an sigi an bɛ baro kɛ bon te kɔni an bɛ te min bon sigarɛti an b'o fɛnɛ min. Hali ni jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko finɛniba bɛ an ka jamana kɔnɔ nka fɛn min ye gilasi ye ani minfɛ sumalenw caman bɔra olu sanni na wa o kɛla gɛlɛya ye feerekɛla dɔw ma. Bon sunkalo kɔnɔna na se ka bɔ fɛn minnu b'an bolo n'o ye frigo ale ni glacière ninnu ye olu de marché ka ca sunkalo la kosɛbɛ. Ni sunkalo banna i b'a sɔrɔ a bɛ marché mais a ka suma i b'a fɔ ani sunkalo tɛ kelen kosɛbɛ quoi. Parce que i b'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔ mɔgɔ caman mago bɛ jɔ a la jisuma ni fɛnw na parce que waati funteni bɛ yen nɔ mɔgɔw fana bɛ kɛ sun na ni sunkalo banna i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ caman bolo o caman ta yɛrɛ bila k'a fɔ u bɛna sanni k'o kɔnɔna na i b'a sɔrɔ sanni bɛ yen mais a bɛ sumaya dɔɔni. Ne ko sisan gɛlɛya ba t'an kan kosɛbɛ a mana kɛ cogo o cogo a bɛ sumaya dɔɔni mais o t'a bali k'a bɛ jɔ o waati yɛrɛ tɔgɔya de. Sunkalo ye kalo ye maaw b'u yɛrɛ minɛ kalo min kɔnɔna na. Sunkalo kɔfɛ yɛlɛma tɛ don maaw tagabolo dɔrɔn na hali yɛlɛma bɛ don maaw ka fini don cogo la jango musolakaw fan fɛ. Sunkalo n'a sariyaw talen kɔfɛ o ye waati kura ye silamɛw bolo o hukumu kɔnɔna na taabolo ni kɛwalew falenni o tɛ balinako ye. Yiriden feerelaw kɛn bɛ ka dugu bɔlɔnkɔnɔnaw fa a kɛn bɛ musolakaw bolo sangawuli ye min ni nafa b'a la kosɛbɛ. Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a gɛlɛyaw kan. An ka nemurubaw ale ni kɔ ka nemurubaw ni o caman bɛ bɔ Maroc pomme namasa poire mangoro laɲininen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ musolaka caman y'a kɛ wari ɲini sɔrɔ da ye u bɛ yiriden ninnu ta namasa dakan Sugunikura Wɔlɔfɔbugu ni o ye Faba sigida dɔ ye. A bɛ san 10 bɔ namasa dakan mɔgɔw de bɛna d'a ma ni mɔgɔw bɛna ni mangoro an bɛ mangoro ta mangoro sugu la a bɔrɔ ka ca dɔɔni ne bɛ n ka musaka bɛɛ bɔ ne bɛ client nɛgɛ nɛgɛ bɛ client sɔrɔ o
et puis n'y ɲuman k'u bɛ segin ka na. Sannikɛlaw ka nisɔndiya bɛ bɔ yiriden n'a nafa la. Magana sanga cɛkɔrɔba de parce que a kan ya ma mɔgɔ minnu ka si kɔrɔbayara donc docteur y'a conseillé k'a ka to ka fruits ni légumes ninnu dun quoi o de y'a to ne yɛrɛ bɛna san kuma bɛɛ ka taa d'a ma. Musow dɔrɔn tɛ yiriden feere n'i y'a san 3 ye Lasinɛ Jara ye kalan bila sɔnni a ka bac sɔrɔ k'a kunsi yiriden feere ma. A b'a dayirimɛ sɔrɔ ni a ka wotoro ye sɔgɔma fo su tile ni sanji kɔrɔ i n'a fɔ yiriden feerela tɔw minnu b'u ka yiriden feere ni wotoro ye a ka sugu diya gulonnen bɛ tɛmɛsennaw la a ye ani mairie mɔgɔw cɛ gɛlɛya ɲɛfɔ an ye. Wa da mo kɛmɛ ni mugan ne yɛrɛ b'a feere 130 dɔrɔmɛ 10 de ne y'a feere a ta ka feere a tuguni min sɔrɔ a la ka n ka denbaya labalo n'o ye lemuru bɛ ta sugunɛkura la n'a ma sɔrɔ a bɛ taa nimisa danga fana ne y'a sɔrɔ yɔrɔ ye anw bɛ nin yala ka nin feere sirada la bon ni mɔgɔw fana ye yala k'anw minɛ hali o moins u k'a to an ka feere kɛ sirada la hali n'a kɛra 40 ni an k'o saraw ye journée kɔnɔ o tɛ fɛn caman o bɛ dɔ don jamana de kun i y'a faamu wa an banna ko ka ɲamana taali ma k'an bɛ feere k'an faso la tɔɔrɔ sa bɛ siran n'a ye maintenant k'an bɛ baara k'an faso la fana o bɛna kɛ a dama degun ye an disigosi-yɔrɔ bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn ye sa donc a ka di ye nin yɔrɔ in ka jateminɛ wa anw minnu bɛ kɔfɛ u ka jateminɛ kɛ ni nin wotoro kelen minɛna u bɛ 7,000 de minɛ wari min tɛ sɔrɔ mobili la o de bɛ minɛ wotoro la. Yiriden feere kɛra baaraba ye an ka faba kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ feerekɛla ninnu ma sɔn ka sɔrɔ jatu fɔ an ye a kɔni bɔlen b'a fɛ k'u b'u dayirimɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Nin waati in na Mamadu Bilali Kulibali bɛ ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔna kibaruya tɔ ani kɔkantaw kan teliya la. Dɛnɛ mɛn kalo tile 17 san 2020 an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bandaw tun bɛ Paris Faransi jamana kɔnɔ sabu ka d'a ka sommet sur le financement des économies africaines o tun bɛ sen na min senfɛ ani farafinna jamanakuntigi caman ye ɲɔgɔn ye u kumana coronavirus banajugu kɔlɔlɔ min sera farafin jamana sɔrɔw ma min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ni san 25 laban in kɔnɔna na u kumana fɛnɛ vaccin dilanni na farafinna ka di farafindenw ma ani juru minnu bɛ farafin jamanaw na. A nadon dugusajɛ an ka jamana kɔnɔ a n'a ka premier ministre Muktar Wane ye ɲɔgɔn ye Kuruba juma mɛ kalo tile 21 u kumana gouvernement kura sigili la sen kan ani UNTM ka baarabila min bɛ sen na. M5 RFP ni cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen CEDEAO ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ u n'o ye ɲɔgɔn ye mɛ kalo tile 11 u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye mɛ kalo tile 14 nka mɛ kalo tile 20 comité stratégique ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Maïga ye ale ye wele bila maliyɛnw ma k'u bɛɛ ka bɔ boulevard de l'indépendance la jumadon juin kalo tile 4 nata k'a sɔrɔ wagati kelen na mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ u tɛna don gouvernement kura kɔnɔ. Nigeria jamana kɔnɔ Ibrahim Atahuri n'ale ye jamana finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ale fatura golomasiri tabagaw ka pankuru dɔ binni na jumadon mɛ kalo tile 21 tɛmɛnen o kɛra Kaduna pankuru jigi kɛnɛ kɛrɛfɛ jamana tilebiyanfan na ni tiɲɛni in senfɛ finitigilaka 11 wɛrɛ nin tora a la. Ibrahim Atahuri n'ale major général ye ale kun sugantira président Muhammadu Buhari fɛ janvier tɛmɛnen walasa ka bila finitigilakaw ɲɛmaya la jamana kɔnɔ. Sibiridon mɛ kalo tile 22 tɛmɛnen bolonɔ blanc kɛra sɛbɛnna min b'a to Palestine ni Israël tɛ se ɲɔgɔn ma nka nin tile 11 in kɛlɛ senfɛ Palestinien mɔgɔ 248 olu bɔnɛn'u nin na Israélien mɔgɔ 12 olu bɔnɛn'u nin na wa so caman tiɲɛna nin jamana kofɔlen 2 ninnu bɛɛ kɔnɔ. Kabini octobre kalo tile 8 san 2015 Karim Benzema kuma wele kana Faransi dolanci la nka mɛ kalo tile 18 Didier Deschamps y'a tɔgɔ wele a ka dolancila 26 tɔgɔ la walasa u ka taa Euro 10 na min bi daminɛ juin kalo tile 11 nata. Karim Benzema kun tɛ ka wele dolanci la Faransi ka da samasamani min b'a ni Mathieu Balvoina cɛ n'o ye dolancila wɛrɛ ye Faransi. A segili kana Faransi dolanci la k'a si to san 33 la o kɛra koba ye Faransi dolanci kanubagaw fɛ. Ni ne bɛ dansigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ ni k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.